Ambalma bamanankan mena u Mali kono ani Mali kokan anga foli ani waliɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma ni kumana in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaranu kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Seri Fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ tɛw la an b'a yira la k'a fɔ ko nin y'a kuma seli jɛkuluba dɔ bɔra Kucalakaw fɛ yen nɔ jɛkulu min ni maaba caman tun b'a a kɔnɔna na politigimɔgɔw dinɛ ɲɛmɔgɔw ani laadala ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na i ɲɛ da Mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara kan lajɛrɛba in kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la maaba caman yera kɔnɔna na wulikajɔ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka na u ka dɛmɛ k'o kuraya a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ye ni ka tila k'a yira la k'a fɔ ko u nisɔndiyalen don kosɛbɛ madama ale min sugantira ka kɛ Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye u nana u foli u n'u barikada kɛ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ye an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe nka Abila Kale Musa Fɔnba fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada ka sɔrɔ olu fɛ kanu ka nisɔndiya jira Zamzamiyo la a tali la silamɛw fɛ ka kɛ silamɛya ɲɛmaaba ye Haut Conseil Islamique du Mali kunna ka laban ka hakilina tigɛ k'a fɔ a bilala baara min na u b'a kɔ su u b'a kɔ tile nin dama in bɛ don de kadira kɔnɔ Kucalakaw fɛ minnu wulila ka bɔ Kucala ni diinɛ ɲɛmaw bɛ a kɔnɔ laadala ɲɛmaw bɛ a kɔnɔ Kucala jamanatigila dugutigila ani jamana tɔgɔla nɔnabilaw minnu bɛ Kucala kɔnɔ fo ka taa se politigitɔnw ma olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka na bɔ Zamzamiyo ye Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada an nana ka na bɔ an karamɔgɔ n'an ka sherifu n'an ka ɲɛmaa ye Kucala bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a daminɛ Kucala dugutigiw ni jamanatigilakaw la ani ka taa se fanga ka nɔnabila min ye komandankaw ye n'an ka député diinɛ bolofara fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Haut Conseil AMP Imama groupement Ansar Din INAFEM a bɛɛ lajɛlen Kucala bɛɛ de bi bi awa kana an ka ŋaniya yira n'o ye aba Ala ye jɔyɔrɔ min d'a ma ani maaw jigi tun b'a ka cogo min na a ka se ka jɔyɔrɔ in ta mɔgɔ sɔrɔ diinɛ a bɛ lahala min na ani jamana bɛ lahala min na silamɛ bɛɛ bɛ jɛ ka jɛgɛ dɛgɛ ɲɔgɔn ma ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ o min yira la kabira ka ko daminɛ fo ka se bi ma o de la bɛɛ tun y'a kanu k'a fɔ tɔn in a ka ɲɛmaya sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ o baara ninnu tɔw bɛ se ka dafa cogo min na n'Ala sɔnna an jigi ka ɲi Ala la k'a fɔ o jɔyɔrɔ min dil'a ma a y'o min sɔrɔ donni don min ka girin kosɛbɛ n'Ala sɔnna Ala b'a ta fanga d'a ma an bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya fana fara ɲɔgɔn kan n'an farikolo a dɛmɛni na o baara la ni fɛn dɔ b'i ŋaniya la n'i m'a fɔ n'i m'a kɛ Ala de bɛ ŋaniya dɔn an wulila ka n'an ŋaniya yira i n'a fɔ maa dɔw tɛmɛna dɔw fana bɛ n'an kɔfɛ cogo min na laɲini ye dɔrɔn fɛn dɔ don min bɛnna se ma a diyara bɛɛ lajɛlen ka n'o bonyamasegin kɛ k'o dugawu ɲini ka dugawu k'a fana ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Kucala o taamaden minnu fana kun bɛ taama in na taamaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye kuranna kelen ni donbolo kɛ Zamzamiyo ye an balakaw ka babu sendigi y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ silamɛw ma ɲini maa wɛrɛ fɛ fo ka kɛ silamɛya ɲɛmaaba ye ni kira yɛrɛ zuriya dɔ tɛ k'o bɛ maa hakili sigi kun bɔ ka laban ka dugawu kɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara min kalifara la Ala bɛ se ka baara ɲɛ a bolo cogo min an nana bɔ yan bi ka na foli bila an karamɔgɔya a kɛla ɲɛmɔgɔ min ka na barikada silamɛya bɛ kira de bolo n'a dila o mɔden ma k'o kɛla silamɛya ɲɛmɔgɔ ye an b'a dɔn ka fɔ sisan silamɛya a bɛ changer wa ku bɛ min na n'Ala sɔnna ma Ala b'o kɛ o la ni nisɔntaama in an bɛ Ala fo k'Ala barikada tiɲɛ na ne nisɔndiyara bi karamɔgɔ bɔla ka dugawu min kɛ Ala k'a minɛ an yɛrɛ ma an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye sijani kɛnɛ labanko ɲuman an b'a k'an karamɔgɔ ye Ala k'a da n'a ma hali bi Ala k'a ka du jɔlen to Ala ka barika don an n'a la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ye waleɲuman dɔn kɛ Kucalakaw ye u ka nali la a fɛ yen ka Kucala bɛɛ lajɛlen fana fo baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye Laada do san o san ɲamana secteur maaw n'a bɛ Buguni ani Kumantu ka fara ɲamana yɛrɛ dugu kan u bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka don kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin sigida lakanali ani jirituru ma u ka sigida la ɲinan ta ni o tun y'a tako 4
10 ni a denfaya jala bɛɛ lajɛlen tun dira Mali sɛnɛkɛlaw bagamaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba n'o ye Elhajo Bakari Togola ye lajɛrɛba in a kɛra sibirido utikalo tile 3 2019 ɲamanakadenw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jiri ba 4 ani a nɔnkanfɛn ko turu tari 4 hukumu kɔnɔna na ni lajɛrɛ in senfɛ maaba caman bɔra Buguni ani Sigaso ani Kumantu kana fara Elhajo Bakari Togola kan u ka jɛ ka ni lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa ka ɲɛsin sigida lakanali ma ka baaraw bɛɛ lajɛlen siriya ɲɔgɔn fɛ an ka ɲininikɛla minnu tun b'u nɔfɛ Sherifila Jabaraniso Togola an ka jɛ ka ɲamadenw ka sɔrɔlenw fɛ. Ni ye ladala ye san o san ɲamana secteur maaw ka bɔ Buguni Kumantu hali Sigaso mara u bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ dɔ jate minɛ ka taa yiriturubaa la bɛɛ ye nino ɲinanta o kɛra ɲamana dugu kɔnɔna na min kɛra wasaba ye baw cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen bɔra fan bɛɛ fɛ ka na fara Elhaji Bakari Togola kan u ka jiri caman turu jiri min bi t'i jɔ jiri ba 4 a n'a nɔnkanfɛn kan u ye min turu. Nga me yirituru kɛnɛ de kan ka sabuya kɛ kɛnɛ wasalen de do ni APK président n'o ye Bakari Togola ye a ye garage don ka yirituru an y'a ye k'a fɔ de baara ye baara min bɛ sabati parce que kun t'a la ka yirituru k'i kɔ don a la n'i ma la tɔgɔtɔ kun t'a la ka yirituru k'a bila tasuma k'a jeni kun t'a la ka yirituru k'a bila baganw k'a tiɲɛ mais n'a yɔrɔ kolila a bɛ kɛ yɔrɔ lakananen don nata la a bɛ dɔ bɔ an ka baaraw la surtout an bɛ don min na komi bi bɛɛ b'a dɔn waati yɛlɛma de kɔlɔlɔ bɛ yen hali sisan n'i ye samiya lajɛ a kɛcogo ma nɔgɔya parce que waati yɛlɛma de bɛ ni waati yɛlɛma bɛ o kunbɛla tɛ dɔ wɛrɛ yiri kɔ. nana yan bi an nana yirituru de la n dɔgɔkɛ Bakari Togola ye ci bila n ma k'a fɔ tile kelen bilalen bɛ yirituru kama yan a b'a fɛ n ka a bilasira n ka kɛ a kɛrɛfɛ an ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ a diyara n ye kosɛbɛ bawo yirituru nafa o tɛ ko dogolen ne bolo depuis ne yɛrɛ fitinin ma depuis an ka du kɔnɔ an kɔrɔla ni yirituru baara de o de kama an k'an cɛsiri yirituru la o kɔni ye misali ye n y'a dɔn ɲamanakaw bɛ ka min di an ka sɛnɛkɛda tɔw ma n ye min kɔlɔsi fɛnɛ k'a fɔ ka yirituru k'i kɔ don ka taa o yɛrɛ ka fɔ la o tun b'o de kɛ kɔrɔlen san kunbɛ la o bɛna sɔrɔ yiri ni a tɛ yen walima baganw y'a tiɲɛ ni sen ta o y'an ŋaniya ka sansan kɛ ka a yɔrɔ koli ka sɔrɔ ka yirituru a kɔnɔ walasa yiri bɛ kisi baganw ka tiɲɛli ma. Jirituru kɛrɛnkɛrɛnnin ni ɲinanta tun y'a ta ko 10 ye ni a bɛ labɛn san o san ɲamalakadenw fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa k'u jɔyɔrɔ fa sigida lakanali kungoda matarafali ko ɲuman ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli la min n'a denfa jala bɛɛ lajɛlen tun dilen bɛ Elhaji Bakari Togola ma a y'a ka nisɔndiya jira. San o san an bɛna dugu jɔ kɔnɔ ka na yiri turu pour que ka yiri turu a bila valeur la parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko an k'an sɛbɛ don yiri turu la tiɲɛ don nafa b'a la an bɛɛ b'o dɔn parce que hali ni tile gana ni sigiyɔrɔ tɛ yen i b'a fɔ fɔlɔ i b'a fɔ ko an ka suma rɔ donc yiri nafa fɔlɔ ye suma ye ni i mago bɛ dɔgɔ la o bɛ sɔrɔ a la ni den ta don o bɛ sɔrɔ a la fura yɛrɛ bɛ bɔ a la ni bi tɛ ni vakinikun d'an fɛ yan aspirin d'an fɛ yan an ka fɛn bɛɛ tun bɛ furakɛ yiri la donc an b'an ka sɔn an ka kungo kɔnɔla ka tiɲɛ k'a sɔrɔ an ma se ka protéger donc anw ye jateminɛ min kɛ an ka secteur o ye ka dugumɔgɔw dɛmɛ d'abord a fɔlɔ o ye k'a fɔ dugu yɛrɛ ka yɔrɔ dɔ di a bɛ se ka diɲɛ ka yɔrɔ min di hectare 1 don hectare 2 don dugu ta don par exemple an bɛ nin site min ka bi ɲamalakaw ta de don mɔgɔ kelen ta tɛ bilen hali ni mɔgɔ kelen y'a ji a kɛra dugu ta ye an bɛ gɛrɛ commandant na k'a fɔ ka papier dilan la o dugu kelen tɔgɔ la yiri ka turu a ka protéger walasa don nataw la sini a ka fɔ nin yiri hectare 4 nin sababu la ɲamalakaw bɛ sanji sɔrɔ ni fiɲɛ bɔra a bɛ fiɲɛ bali ka se dugu ma. Kumantu ka fara Buguni o marabolo ɲɛmɔgɔw a n'a ladala ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ kana k'u ka nisɔndiya yira ɲamana secteur maaw ka nin hakilina ɲuman in tali la ka ɲɛsin sigida lakanali ma. An nana faso tɔgɔ la autorités tɔgɔ la ka na a seereya k'u fo u ka nin baara ɲuman in na baara in a nafa ka bon parce que an ye mun ye yan a man ca yɔrɔw la san o san an bɛ yiriw turu mais an bɛ kɔ don yiriw la mais nunu ye a san 10 kɔnɔ u ye baara mun kɛ yiri turu yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ o yɔrɔ bɛɛ clôture ni grillage ye ka sɔrɔ ka kalifa dugumɔgɔw yɛrɛ ma k'a fɔ ko ni yiri ninnu bonyana n'a kɛra tu ye o bɛ kɛ aw ka fiɲɛminɛ yɔrɔ ye a bɛ kɛ aw ka bosquet ye donc ka yiri yɛrɛ a nafa k'o yira dugumɔgɔw la donc u y'o baara mun kɛ dugumɔgɔw fana y'o faamu
donc u bɛ nin journée in fana ta k'a lajɛ ka o concours kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jɔn ta ɲɛna ni jɔn ta ye ka sɔrɔ ka prix d'u ma donc baara nafama don vraiment an b'u fo k'u waleɲumandɔn ala ka samiya ja yiri mun turula vraiment ala ka a balo ala ka an sigi o suma kɔrɔ. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka bon bi kosɛbɛ an ka sigidaw kɔnɔna na o yɛrɛ y'a to ɲamana secteur maaw ka tɛmɛ n'u ka ɲɛmaaba ye n'o ye Elhaji Bakari Togola ye u k'u hakili to sigida lakanali la su ani tile. N'an bɔra Buguni an bɛ se fɛn min ye Mande kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karankaw fɛ yen nɔ baɲumankɛ jɛkulu min bɛ n'an b'a wele ko Association Solidarité pour le Développement Plus ale ni Mande n'o ye Karan dugu mairie k'a bolo di ɲɔgɔn ma ye a kɛra sababu ye u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen suganti ka ɲɛsin sigida lakanali ma u ka sanubɔ wɔrɔkɔrɔ min bɛ ka taa yiri caman turu yen nɔ walasa sigida bɛ se ka lakana cogo min na nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra sababu ye maaba caman ka bɔ Karan a n'a dafɛ lamini bɛɛ lajɛlen na u kana fara Karan marabolo ɲɛmaaw a laadala ɲɛmɔgɔ a sigida tigiw ale ni nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaa so u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka nin jirituru in kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲininikɛla minnu kɛra a baara seereya ye Samayɛrɛ Sanogo a n'a ka jatala Nuhum Kone an ka jɛ ka ɲamadu ka sɔrɔ l'o fɛ. Mɔgɔ min ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni sera ka yiri kelen turu o tigi ka ɲɛnamaya ma kɛ fu ye kuma dɔnnaw ko ten ka sanga ni o de faamuya ye kɛnyɛrɛ ye tɔn min bɛ ni a bɛ wele ONG Association Solidarité Plus o y'a laɲini ka o jeniyɔrɔ fin guna adamadenya yiriwali la ka sanga ni nin yirituru baara in ye Karan commune kɔnɔna na. Bi an bɛ Karan an bɛ reboisement na an ka nin reboisement a bɛ don wagati dɔw kɔnɔna la a waati fɔlɔ o ye jamana yɛrɛ bɛ chaque année san o san a bɛ yirituru kɛ ka jamana bɛɛ k'a fɔ bɛɛ ka yirituru yɛrɛ ye a filanan o ye an bɛ ka min kɛ an b'a ka kɛ Karan dugu kɔnɔ Karan dugu kɔnɔ o ye spécial o ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛrɛnkɛrɛnnen don cogo di parce que i bɛ mɛn mais i b'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ min taga yiri turu sanu damandakɔrɔ la a ma nɔgɔ a man ca kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ min ɲini u fɛ yiri minnu turulen filɛ u k'u jija o yiri ninnu na don an b'a la don ɲɔgɔn fɛ an ye ONG da an bɛ se k'u dɛmɛ n'u mago bɛ fɛn min na pour que ka se ka yiri ninnu na don an b'o d'u ma an se ye min ye an b'a d'u ma n'an kan ka dɛmɛ ɲini fana ka na an ka yiri nin an ka nin yɔrɔ nin lakana an b'o fana kɛ ala barika la. Ni yirituru baara minnu filɛ ka kɛ bi baara do minnu la ɲɛnamaya la ka sanga ni ONG Asso Plus ani Karan yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ye o de hukumu kɔnɔna na a kɛra waati ye Karan yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔw bolo u ka se ka u ka nisɔndiya ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin baara in kɛbaaw ma ni ka tila k'o fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka sanga ni baara in nafa ye u ka yɔrɔ la bawo u y'a yira k'a fɔ kɛwale do min na sigi sen na ka kɛɲɛ ni yɔrɔ ye min na ni dama baara tun bɛ kɛ ka kɔrɔ ye ni ONG Asso Plus kɛra sababu ye ka na ni nin yiri ninnu ye k'o turu nin yɔrɔ kɔfɔlen in na a na kɛ sababu ni ka ni kura fiyɛ adamadenya na bawo adamadenya tɛ yiriwa sanji kɔ ni ko san e ko yiri. An bɛ ala barika da parce que an filɛ kɛnɛ min kan nin ye damakɔrɔ de ye i n'a fɔ sanubɔyɔrɔ de tun ye ni mɔgɔw tilara sanubɔ la ni yɔrɔ nafa banna u b'u kɔ dun donc dingɛw de bɛ yan bɛɛ tɛ se ka tɛmɛ yan sɛnɛ tɛ se ka kɛ yan bon an mana dugukolo bɛɛ minɛ nin cogo la ka dugukolo bɛɛ tiɲɛ k'an kɔ dun a laban an tɛna se ka bagan mara an tɛna se ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ nin hakilina min filɛ ka na nin bɛ ko caman de ɲɛnabɔ a b'a to nin dugukolo in a bɛ régénérer i n'a fɔ an b'a fɛ dugukolo in k'a baara a kɛ segin dugukoloya la nɔ la a kɛ se ka kɛ foro ye baganw kɛ se ka na bin min yan ka sɔrɔ o ma to dingɛ kɔnɔ donc dugukolo in b'o nafa bɛɛ ɲɛ yiri min fana n'an b'a turu yiri in bɛ kɛ sababu ye ka san lase an ka jamana ma donc a nafa ka bon kosɛbɛ. Walasa ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛn ye ka sanga ni baara in kɛtaw ye Karan yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu na fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ yiri ninnu bɛ se matarafa cogo min na ni ka balo o min bɛ kɛ sababu ni ka u ka kungo kɔnɔ lakana kungo kɔnɔ ma lakala ni kura bɛ fiyɛ adamadenya la dakuruɲɛ kelen ka o ka sigida segi a cogoya la. Ne bɛ assurance di an dɛmɛbagaw ma k'a daminɛ Asso Plus la ka taa Eaux et Forêts la ka se Mali Folk Center la ka fɔ nin kɛnɛ in an bɛ janto nin kɛnɛ in na nin kɛnɛ in ye Karan commune urbaine ka kɛnɛ ye ni ala n'a kɛra sɔnna dɔ de bɛ fara yiri in kan yiri minnu bɛ yan non seulement u bɛ tɔpɔtɔ mais san o san an bɛ jija dɔ de kɛ fara yiri ninnu kan.
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sangani ni yirituru baara minnu filɛ ka kɛ karan ONG Association Solidarité pour le Développement Plus ka sangani a baara ɲɔgɔnw ka dɛmɛ ye o sera ka yiri 2,000 ani 100 ɲɔgɔn de turu hectare 2 la. Ka sanganu ka baɲumankɛ kɛwalew ye ka ɲɛsi maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mopti mara ma jamana cɛmancɛ bolo fɛ ni gɛlɛya ani degun kɛra sabu ye k'u wuli ka b'u sigiyɔrɔ la n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ sigida 6nan ma nin waati in na fanga ni jɛkulu Asma CFP ale y'a kanu a ka bolofara min bɛ Mopti mara kɔnɔna na olu y'a kanu ka wuli k'i bolofa k'a ton ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlenw ma baara min n'a bolo dara karidon utikalo tile 4 3 2 ani 19 dɛmɛba taara u fɛ ka ɲɛsin Mopti mara maa minnu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka na Bamakɔ sigida 6nan na an ka ɲininikɛla Kajatunbayi ale n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Denbaya 150 minnu bɔla Mopti région na ka na u sonsori Ɲamana Garabali la olu ye Asma CFP ka dɛmɛ sɔrɔ dimanche malo saɲɔ fini sugaro sange fo ka taa se safinɛ ma bɛɛ garisigɛla o la a wari kasabi bɛ t'i jɔ $3,700 ani $200 la. Ko in kɛ kun ye min yɛrɛ ye sari k'a yira an balimaw la k'a fɔ bɛ degun min kɔnɔ an b'a kalama parce que buna adamaden n'a bɔra faso la ka si yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min t'a a yɛrɛ dɔn yɔrɔ ye wolodugu mɔdugu foyi t'o bɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni degun min bɔ yen foyi t'i bɔ yen donc o degun kelen a bɛ anw yɛrɛ kan komi n'a fɔ a b'u kan cogo min parce que an bɛ fa la an bɛ ba la siya t'o la dɔgɔnɔ t'o la fila t'o la miyanka t'o la dafin t'o la an bɛɛ lajɛlen bɛ fani ba de la donc an bɛ fɛ ka min fɔ diɲɛmɔgɔw ye maa o maa bɛ se i k'a dɔn k'a fɔ ko i balimaw bɛ degun na sigi la yan i k'i hakili t'u la i dɛmɛ ye min ye i k'a k'u ye on n'a pas besoin k'a kɛ parti la pour que i ka se ka maa dɛmɛ parce que ni maa dama dɔw sela bi k'a sɔrɔ parti ko yɛrɛ tɛ dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 min se yan an y'o k'u ye k'a sɔrɔ bi tɛ donc ne bɛ welelema min da bɛɛ lajɛlen fana ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'i balima dɔw bɛ degun na pour que i yɛrɛ ka lafiya fo dɔ in ka lafiya mɔgɔ kelen ka lafiya tɛ lafiya wa Ala ka ni bɛɛ lajɛlen kisi a ma. An b'a ɲini faamaw yɛrɛ fɛ minnu bɛ anw sanfɛ an b'a baara kɛ pour que u bɛ se ka wuli ka bɔ yan joona cogo min na yan'o u ka wuli ka bɔ yan se bɛ fɛn fɛn ye i kɛra parti politique o i kɛra association o i kɛra n yɛrɛ ye k'a fɔ se bɛ n ye o dɔɔni min b'i bolo i kana tilan i ni malidenw cɛ parce que fɛn min nani nin ye bi ye a bɛ se ka se i fana ka mɔgɔw ma yɔrɔ wɛrɛ donc kan'a fɔ k'i bɛ bɔ Bankasi ou bien i bɛ bɔ Mopti i b'a kɛ ou bien kan'a fɔ i bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ i t'a kɛ non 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 Mali bɛɛ de don hali ni bɛ bɔ Kayi hali ni bɛ bɔ Faransi bi an ye dɔw ye u bɔra fo Faransi ka na nin kama. Mɔgɔ minnu garisigɛla ni fɛn ninnu na u ye Asma CFP fo k'a barikada u y'a jira k'a fɔ olu hamina ko belebele dɔ ye bɛɛ ni kelenya ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ walasa olu ka se ka segin u dagayɔrɔw la. Parce que adamaden ni degun b'i kan maa y'a dɔn ye degun in b'i foyi la kojugu kojugu mun ka jugu kojugu la fɛn y'i sɔrɔ i ma maa y'i kɛrɛfɛ n'anw ye ko y'an sɔrɔ an y'an badenw y'an kɛrɛfɛ o ye Ala barikada de ye u n'u bolo hɛrɛ ka na d'anw ma an ka adamaden denmisɛnw bɛ yan n'u jatigiw ye ka mun nana u b'anw de fɛ Garabali la yan dugu jɛko 20 tan anw de bɛ tile ɲɔgɔn an bɛ si ɲɔgɔn kan anw yɛrɛw ma degunba de don parce que adamaden n'i ka maa ni ci degun na a bɛ tɔɔrɔ anw min ye ɲɛmɔgɔw ye yan a bɛ tɔɔrɔ min sama Ala de b'a dɔn nka n'a ye maa sɔrɔ maa min bɛ degun tila ni ɲɔgɔn cɛ an b'o tigi de barikada an b'a fɔ a bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la Ala ka fɛn sa an bɛ dugawu min kɛ fitina bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'a ban pewu bɛɛ ka se ka t'i nɔnɔ hadamaden ye sɔn hɔn a tɛ se ka lati laban dɛ dɛmɛ ye waati ko di faamaw k'u cɛsiri minnu bɔr'u ka so bɛɛ ka se ka tigɛ dɛmɛ la o de ye hinɛ maliyɛn bɛɛ fa kelen ba kelen ni y'a an bɛ fɛn fɛn fɔ bɛn de bɛ yen ni bɛn de ye fɛn de ye dɛ u n'a ma sigi an minnu cɛla a ma d'anw ye bi a ma n'anw ba don a ji y'u don taa to m'o bɛ so ninnu ye n'a fɔra k'i bɛna hadamaden si de nin kɔnɔ yɔrɔ samiya degun da don Ala sago sago min fɔli k'a ye président tɔgɔ b'u tɔgɔ la Ala sago sago u nana fɛn min d'an ma a bɔra nafolo min Ala ka barika don a la. Jɛkulu min ye nin dɛmɛ in kɛ Asma CFP u fana ye welewele dakan bila u ɲɔgɔnna association bɛɛ lajɛlen ma u kana ni ɲɔgɔnnaw kɛ ni déplacé ninnu ye. Ka kɛ ni walanbila baaraw waatiw ye denmisɛnnin na ka minnu bɛ ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Burkinakaw fɛ yen nɔ ni ye laadayaw bolo san o san u bɛna ɲɛ da Mali kɔnɔna na an fɛ Faba kɔnɔ yen nɔ o kadara kɔnɔna na ɲinan sifinnaka maa caman bɔra Burkina ka na an fɛ Mali kɔnɔna na u bisimilara Bankɔni Jankinɛbugu la tɛnɛn don utu kalo tile 6 3 2 ni 19 ka t'i ɲɛ da Seydou Cherif
Usman Madani Haidara ale ka denbaya ale ni woro caman Bamako faba kɔnɔna ni sifinaka ninnu n'u bɛɛ lajɛlen silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ye ka bɔ Burkina fan caman fɛ u bɛ an fɛ Mali kɔnɔna baaraw caman bolodalen bɛ u fɛ u ka ni tile fila taama kɔnɔna ka t'i ɲɛ da wɔrɔbaw kan ani alisilamɛya baaraw olu caman bɛnnen bɛ u fɛ ni tile fila taama hukumu kɔnɔna an ka ɲinikɛla Al-Amidou Badeni a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadɔw fɛ. Burkina lɔgɔlidenw u nan'u ɲɛda baarabakɛlaw minnu nga Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ani Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madana Haidara ka hakilinabaw minnu nangɛnɛmayara silamɛya dɛmɛtɔ fadi ka sangaso bajɔlenw bɛ o la Sherifila misiriba jɔli bɛ o la kɛnɛyaso centre de santé Sherifila bɛ o la ka taa se boulangerie Sherifila mɔ manya ka fɔ walanbila bɛ senna laada do san o san Burkina denmisɛn ninnu u b'u ɲɛda bandi kan dɔw b'u siɲɛ fɔlɔ la dɔw ye nako dɔw kɛ ka ban. Satisfaction puisque un fɛn caman ye an y'a ye ni shirifu tɛ mɔgɔ gansanw tɛ se k'o kɛ o shirifu Tijani a ye du jɔ a ma jɔ a yɛrɛ kama a y'a jɔ ko dunanw ka na lafiya la n'o nana u kana sɛgɛn tɔrɔki la u ka taa tranquille a ye du jɔ an nana lɔ jiyɔrɔ la. An y'a filɛ o bɛ Sirifila mɔgɔw bɛ ji dilan o Sirifila o b'a tila mɔgɔw ɲɛ fi sabilillahi an lɔra boulangerie fana na anw nana bi an ye dumuni kɛ fɛngɛ na a bɔra olu yɔrɔ la Sirifila mɔgɔw ka baara la satisfaction de ne na n t'a regrettera mun kama n nana nin ye siɲɛ fɔlɔ ye nka n tɛ k'a laban ye san wɛrɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ na tugun. Colonie de vacances min bɛ sigi sen kan Burkina kalandenw fɛ u ka tɔ bɛ wele ko cellule des élèves et étudiants de l'association musulmane pour le soutien à l'islam u ka n'u ɲɛda Zamzamiyo ka waleɲuman dɔ de don u fɛ ka sabu kɛ bani ye min kɛ denmisɛnninya ye silamɛya kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka baarabaw minnu kɛ ka hakilinaw minnu nangɛnɛmaya ni silamɛya dɛmɛtɔ ansar ka wulikajɔ ye fédération ansardine internationale ko in bɛ don o de kadira kɔnɔ. Wallahi an ye baarada ni an jigi ma fara an wasara an yɛrɛ nisɔndiyalen parce que an y'a dɔn k'a fɔ an bangebagaw minnu kɔnɔ an y'a karamɔgɔ kɔfɛ baara in na vraiment o ye baara kɛ donc o farifoni de b'an kan k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ fa ye ko kɛ ka ban o yɛrɛ bɛ jigi fa fɔlɔ hali n'i ma dɔ kɛ fɔlɔ wallahi sabu n yɛrɛ sanni n ka na n bɛna min sɔrɔ a la ni n seginna ka taa dɔ yɛrɛ de fara n ka kow kan o de y'a kɛ san o san ne bɛna n bɛ nafaba de sɔrɔ a la. Ale garisɛgɛ fɔnɔw na diinɛ faamaw na limaniya yɛrɛ la bɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ne nana. Yani dimanche cɛ sebere denmisɛnninw y'u kunda don ɲuman na ka Safo commune na ka t'u ɲɛda sherifiw dayɔrɔ laban kan o fɛnɛ kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka dali masa wele u ye ka laban ka ɲini dali masa fɛ a ka hinɛ u la sherifi dalen ninnu fɛnɛ hɔrɔma kama diɲɛ kɔnɔ ani lahara. An ka nin wulikajɔ in an y'a kɛ ka na barikadali kɛ an karamɔgɔ ye ka an karamɔgɔ fo ka barikada a ye baara minnu kɛ wa ni kana an ɲɛ jɔ an faw ansaru ka baara kɛ nɔ na k'olu visiter ka an denmisɛnninw ka se ka hakili sɔrɔ ko mɔgɔw de ye baara in daminɛ an ɲɛfɛ wa anw yɛrɛ kan ka courage sɔrɔ ko sini na an bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ o ta kan ni Ala sɔnna o baara i b'a dɔn an yɔrɔ caman visiter an taara dɔgɔtɔrɔso visiter ka kulu ye k'a fɔ ko adamadenw de ye kulu ni ci n'o bolo ye ka yɔrɔ caman visiter yɔrɔ minnu kulu de tun bɛ yen mais adamadenw de y'a ci n'o bolo ye fi sabilillahi warima d'o ma ka sow jɔ ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye ka baganmara yɔrɔw kɛ yen ka kalanyɔrɔw jɔ ye an y'o caman ye a bonyana anw ma anw bi na ni yɔrɔ ninnu filɛ ka se ka hakili sɔrɔ ka se ka a filɛ anw bɛ se ka nin a kɛ ka tɛmɛ nin kan cogo jumɛn. Colonie de vacances nin y'a siɲɛ sabanan de ye denmisɛnnin 100 ani denmisɛnnin 30 ani denmisɛnnin 3 ka bɔ Burkina duguba caman na i n'a fɔ Waga, Bobo Julaso, Banvora, Orodara o n'a ɲɔgɔnnaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka na Zamzamiyu fɛ yen denmisɛn ninnu u bɛ t'u ɲɛda Sɛbɛninkɔrɔ résidence Sherifila kan ka laban ka bɔ yen k'u kunda Moribabugu kan Sherifila TV Jabaraninso o fana b'u bisimila. O fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na karamɔgɔ Musa Fɔba bɛna min walawala. Yaya Jammeh ka surasi 3 minnu kun bɛ a bolo i n'a fɔ a ka maafa Nbamuru Tabaw a ka fanga kɔnɔ olu kun minɛna k'u datugu
Gambi ndene mo balala ka ye u lablara ni Gambi kiri ministre ka yamaruyaw ye ko in akuma sebe koro jara ko sobe Gambi ma sabaw minondo Malike Jata Omar Jallo ani Amadou Badji ma sabaw kunjon wala jora la ka fo Yahya Jammeh ye olu bla kokolo chamana wa de kungera umina kunye ko ni jina ka bala ka labla kiri fe ka sabu ke kiri ko ministre ya yira ka fo uni blali kaka abarata ni ya dogo kun fly ni manunu ngundaru jo jagulu do nyakoro jagulu minzigile do singa ka se ka chinya nyine ka do Yahya Jammeh ka fanga kono maminu ndonyona adamadenya hake umunu buru jara olu bela jele ka se ku nyine ku do dasumuzumunu minu ngera nunu ye sheria di ka fo kuna foni dila min vara san 2004 nu kama ko Deida Haidara ko olu de kera fa bawye o temene ko fe tungarange uminu ndeme to kwaji ka nu desele taru yere soro Gambi dangandawla ne Gambi ka jamana nyama Yahya Jammeh yu fle mercenaire yi ku nambe ale ka fanga bini kamo ka yamara di ukafa ma biduru san 2005 manunu ya yira ka fo olu yera o ma biduru fa baw fenena ngaonata be kiriko ministry ya yira ka fo ukabla aye Gambi jamana de undoro bibi na mabe mana Gambi olu do joro me ka fo jakulu ere minzigele do singa ka ko ere chien nyini ka do Yahya Jammeh ka fanga kono fe minungera olu na masoro ble mi na chien fu ye ble nwa barsabu ka daka ko kunye kiri ka se ka barake ngana fora ko ibi mado jira ka fo o kera fali ke baye o kalaba ka bla alaba ino ka maya biba barsabu ka daka o bole kasula o neti nyonye ble nga ministry ere mi nyashime kiri ko mani o ye Abubakar Tamaduye akoma saba minu blala atina fo ya fakeru mo ko o ka surasi tagayoro u kono fana ku mineme ku datuguye kabini san 2017 février ni mars kalo ni u minena u bebulula nyiningali to mi be yoro minasa u boko minye ninye kasula bela jele nyabosule nyana u bise gingata do surasi ya ka ngono kaso de lawa o jabi be ministry ere bulu Mauritania nga uka jamana nyama kura ni oye Ould Ghazouani nye ayaka ministri nyama kura sigi Ismaila Ould Beda Ould Sheikh Sidiya do natawla gouvernement kono ministri olu fenena shidon ministri nyama kura ere akera ministri ye san 2009 ni san 2014 ni nyonje ministri so minyashine kundo soko ni bara ko mo akumbe o ministri so kuna wa nwadebu ere no ye Mauritania ndugu ba flana ye joyoro batiki kundo ye arabi boyoro mina oye butilmiti ye Ould Sheikh Sidiya barabade be abulo Mauritania nyamana kono do natawla afora ministri nyama mingo ni oye Mohamed Salema Ould Beshiri uye barawere khalifa ala namba uminu nana jamana nyama kuraka furuba sigili kedeka olu bisimila chogo ubiseka bla yoro ferele na okume ministri nyama koro bulu ministri nyama koro ndene uye barada kuradi amo jamana nyama ya sokono secrétaire général le président sila uba jara ka fo dambarate jamana nyama kura Ould Ghazouani ni jamana nyama koro Mohamed Ould Abdelaziz ni nyonje jamana nyama kura Ould Ghazouani aye Mohamed Ahmed Ould Mohamed Lemin Mauritanie la sigidi ngoro Mali jamana kono no ya ere balemaye ayo ka directeur de cabinet wayana ere ka furuba sigili kungake ayo tile fla beke amasuruna ma kerengerene abe ko lu bismillah fa bala ere ka du kono kuma nywanya minu ngera olu sembe o maseka shidombolo ngado ya yera ka fo gouvernement ngura kunga kuma ude kundo no ye ministry kurawi Congo Kinshasa jamana kono kalo shegi halebe gouvernement maseka soro jamana nyama sigira fangana Felix Tshisekedi nga ministry maseka ye ministry nyama kura ko ninzigile do nga yano che gouvernement ka bara abe mamenga boloka oye jamana nyama masuruna mo ye no ye cabinet kerengere ne nyana mami njoro ka bo ola oye mi nyedana ya daka jamana kundike sigi kalata surunyane ka jira ka fati kambo ble kwa be fara jamana nyama Felix Tshisekedi ka ukaje ka fanga nyini nyombe nu ye fanga fene soro bi fanga la bara nyombe Vital Kamerhe bara famba bale de kabolo kangale bilama fanga sinamato na mewule anofe jamana nyama ere Felix Tshisekedi masuruna mo na mewule anofe jamana nyama koro Joseph Kabila ka fanga nyini ndonga fara nyonga jekulu FCC mo fene te kato fiane galama mana tinyona Vital Kamerhe de tokobe mauda bololo usafe bela jelebe ka toko ke idala gwese do yoru keme ka jera ka fa kembe bunya de kunenye jamana nyama mo no ye Felix Tshisekedi ka sabu ke kwa be nyini ko ere datugu wale kele kuna ye fonfonvo oye ko bi jenoe nga Augustin Kabuya no ye Felix Tshisekedi ka fanga nyindo UDPS ma nyema ye ale ko kaleti ko ye chugula ako Vital Kamerhe UDPS tondende aka fanga nyindo be ni oye UNC ale de ya yera ka fa bi fara UDPS ka yani jamana kundikisiki kalata ka ke wa farale UDPS ka
ka UDPS ye fanga sɔrɔ o kuma na maa jɔyɔrɔtigi do UDPS ka fanga kɔnɔ kunnafoni yɛrɛ laban ye min ye Vital Kamerhe ko la n'o kɛmɛ ka UDPS la ka dɔw tɔɔrɔ ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanba dɔw tɔɔrɔ kɔsada in na Félix Tshisekedi y'a masurunama bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan minnu kun bɛ ka bila Vital Kamerhe la ka kangari gwɛlɛndaw ye u k'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon n'u caman da ye fanga kɔnɔ ale kɛrɛfɛ bi. Hong Kong bilama a kɛmɛ k'i murukurunda koya sini fanga kɔrɔ ka sabu kɛ a bɛ waatinin bɔ Hong Kong ka denmisɛnninw bɛ nisɔngoya taamaw na fa bɛɛ lajɛlen la ko maa ɲɛma min bɛ u kunna n'o ye marabolo ɲɛma ye k'a ka wuli ka b'u kunna ka sabu kɛ olu yɛrɛw bolo a ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni sini ndɔngɔko de ye o kumana ko musolaka in ko f'a ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ko i ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sininkaw de nana sariya se dɔ de bɔ musolaka in donna min da fɛ k'a fɔ n'i ye kokolo kɛ k'i taara i yɛrɛ kalifa Hong Kong wuli bɛ se ka k'i nɔfɛ k'i minɛ ka na n'i ye Sini ka n'i ka kiiri tigɛ wale kelen Hong Kongkaw bɛ se k'i minɛ k'i bila ka taa di Sini faamaw ma o de ma bɛn Hong Kongkaw ma bawo Hong Kongkaw yɛrɛw bolo olu b'u yɛrɛ kolo la sariya kɛmɛ ka danfaraw don Sini ngiri ni Hong Kong kiiri cɛ o kumana u kan ka labatu kɔrɔfɔ in gɛlɛyalen don kosɛbɛ musolaka in kɔni ma se ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la bawo Sini jamana ma kɔbila nka Hong Kongkaw bilama ka mɛn ko fɔ u ka wuli de kɔsa in na denmisɛnninw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan maa saba min ma taa Sini jamana jimi sira fɛ u ye kangari gwɛlɛnda Hong Kong sigibaw ye denmisɛnninw ninnu ka kunnafoni di kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ u tɛna kuma da to musolaka kelen bolo min bɛ ka Sini hakilina kɔkɔrɔma don Hong Kong marabolo ɲɛmaaya la u ko musolaka in da jɛɲɔgɔnw Hong Kong ɲɛmaaya la u k'a dɔn k'a fɔ degun bɛ Hong Kong ka denw ka bi tɔɔrɔw minnu bɛ Hong Kong ka denw ka k'u k'a lajɛ k'o tɔɔrɔw wuli ko nka k'u tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn n'o gwɛlɛyaw ye ni mɔgɔw bɔra k'u b'u ka nisɔngoya taamaw boloda lakana tigilamɔgɔw bɛ tila ka bila mɔgɔw la k'u caca k'o tɛ bɛnkan fanga hakilina ye u ye laseli in kɛ anglais la ni k'a cari fa bɛɛ lajɛlen la o de kosɔn Sini jamana maa ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka lasigidenso min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ Sini fanga ni Hong Kong ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma a ye kangari gwɛlɛnda ko maa hakɛnin minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye Hong Kong ni maa t'u nɔfɛ ni cɛnnikɛlaw don walejugu tigilamaw don damatɛmɛ walekɛbaw don minnu bɛ k'u bila a la ka fara olu yɛrɛw kan u kana sɔn ka tulonkɛ kɛ ni tasuma ye n'o tɛ tasuma b'u jeni ko wa k'u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka nin min kɛ nin ye ni Sini jamana tɛ ka kuma k'a t'i n'a fɔ siran bɛ ka k'u ɲɛ wale kelen u ka coci cayalen don Sini jamana ma n'a kɛ mɛ k'i fari fa k'a sabu kɛ siran ye ko dan bɛ ko bɛɛ la o kumana u k'a dɔn k'a fɔ u na ɲangi don dɔ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn min ye basketboli ye denmisɛnninnaka minnu si bɛ taa san 19 la u ka jalatɛba n'o ye u ka sélectionneur ye a ye maa minnu sugantira ka taa Afro Basket Dakar 2019 kɔnɔna na a ye olu ka lisi bɔ ka bin a kɛra kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ min ɲɛnamayara bi sɔgɔmada in na Palais des Sports la Salamatu Mayiga la an ka ɲinikɛla Yusuf Kulubali a n'a ka jatala Nuhum Kone an ka ɲɛmadow ka sɔrɔ olu fɛ. Mali kelen kɔni ka musolakaw ka bɔlandonna wuli ko mugana jɔnjɔn ta septankalo tile 30 san 2007 tiyɛsu dugukolo kan Senegali musolakaw ɲɛkɔrɔ o tulonkɛ kelen san 12 tɛmɛnen kɔfɛ Senegali kelen bɛ nin ka tulonkɛ in bisimila ɲinata mina ti Dakar faba kɔnɔ ka daminɛ o tukalo tile 9 ka taa bila a tile 18 la a bɛ kɛ o ka sali kurakura kɔnɔ n'o k'a ma ko Dakar Arena musolaka 12 tala walasa o ka taa Mali jamana kumabɔ o musolaka 12 la maa 7 ye kɔrɔmaw ye denmisɛnnin 5 bilala o senna walasa ni ka tulonkɛ in tɔgɔ ɲuman ta ni ka di Mali ma. Équipe nationale Côte d'Ivoire ça k'a ka liste di donc a ka liste la on va constater que équipe arazenira kosɛbɛ d'abord il y a kun 2 b'a la kun fɔlɔ ye a b'anw yɛrɛ ka plan d'action kɔnɔ parce que nous on a vraiment on est en train de s'inscrire an bɛ ka an bila san nataw la vraiment k'an ka se ka équipe solide sɔrɔ mun bɛ se ka fɛnw d'an ma résultat d'an ma o la an y'a ye an kan ka tɛmɛ an ka denmisɛnninw caman n'i y'a lajɛ Mali san 12 on est champion d'Afrique cadette san 6 c'est-à-dire 3 fois de suite
an ye Coupe d'Afrique junior ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ donc o la o b'a yira an ka denmisɛnninama u ni minnu ye catégorie kelen u b'u kan donc o la a wajibiyalen bɛ anw kan an k'u suivi kɛ an k'u suivi pour que u ka se ka yɛlɛ sanfɛ dɔɔni dɔɔni et u ka intégrer équipe la u bɛɛ tɛ se ka intégrer en même temps mais meilleurs bɛ intégrer dɔɔni dɔɔni parce que u fana u ma sigi u bɛ maintenant u bɛ championnat haut niveau la donc ils ont saisi leur chance u donna donc o ye fɛn fɔlɔ ye o ye condition fɔlɔ ye condition filanan ye malheureusement juste entraînement bɛ daminɛ tuma min na cadre dɔw ont subi des blessures notamment ni n'an ye cadre fɔ je parlerai de Ramata Diakité qui joue au niveau de la France. Elle est blessée. Il y a Kankou Koulibaly qui joue au Portugal aussi qui est blessé. Il y a Dabo aussi qui est blessé. Il y a Nanyuma qui revient d'une blessure. Elle était blessée, mais elle revient d'une blessure. Le coach me disait qu'elle n'a pas compétit durant toute la saison. Donc c'est maintenant qu'elle commence à venir. Donc là, à Ney, on est en train de faire le tout. Ces enfants-là, peut-être même si nous elles allaient aussi avoir leur chance. Parce que maintenant, elles sont de plus en plus compétitives. Donc, en tout cas, on est dans l'équipe. En tout cas, l'objectif d'abord, c'est d'être sur le podium. C'est-à-dire essayer d'atteindre au moins ce qu'on a fait. Mais quand on dit être sur le podium, c'est qu'on va chercher le titre. Parce que Dakar, c'est un pays qui nous réussit. Donc, en Betara, on va essayer qu'un résultat. Et en tout cas, moi, en tout cas, je les ai demandé de jouer leur niveau. De jouer leur niveau à Korochamabala, avec Korochamabala, Niko jouer sur son niveau, c'est-à-dire au Kataze, au niveau de Mogamountania aussi. Donc, au Padou, il y a la drogue à quoi. Mali dagalen do baworba sabana kono ani mamu mena jenu gotlo baworba tlongo senfe oye Angola jamana ye ani RDC jamana ore temenen kofe Mali demsana go mena nyeda kura obuloda tlonga taw konnana mimna boga bere munto obulo wono ga go dashi tuga bina ka sega ngorata soro kenenka alaka sebaya di Mali demsenna kawma o fana be dansiri bi bamanankan kunafoni soroluna mina bena kunafoni di so nyama so fe kalasi awma ka kene ni kumayi awni ci akwa nyama dali fe la seliwere awni Fatmata ya kanime yonsoro aw kan be jiyan wati were